Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye jumay novembre kalo kili saba samba flani muga ani saba ami obela jenfo aka wakati o tugela aw mun ma fle sanga na ka wakati maliko ne ka tase maliko kana ma kene na sabi anga foli obe lasi mamun be no be kan fle France jamana konna la Amerique Algérie Espagne Tunisie Maroc ona nyogona were foli be lulba ami o lasi aw ma kuna funi ali wati sedeni ayo bismillah fundamnela bi kunu alamsa novembre kalo kile fla samba flani muga ani saba anga ministri mbino ni ale nyashinembe anga jamana ko kanku nyana boli uluma ni oye Musa Aga atayeriye anga seko nanga donko don de la bambino ni oye Sidiki Jabate ale kwani bisibila do kun fla de be Sidiki Jabate naka conserva mina brudando Franci jamana konnala naka anka ke Bercy o sal konnala novembre kalo kile tanu fla samba flani muga ani saba ani ministri kan nyoyin konnala sa ministri ay jigi kuma chamani ka ofo Sidiki Jabate alenya ka sabe ke ko Sidiki de binake artiste malien fore ninka ikunda Bercy konana o kan Bercy na lebe Franci jamana ula ana anofemo ay folike ka nyashuma ka klatuguni ka do donke ninka nyashuma concert table nyuma ula Sidiki Jabate ni son ko ja ko jugu feneye anga ministre nika ale fo aka ni son dia ula ka klaka ira la ka fo ko ale ma fo e ma mi ni ayin ne do afa asinga ye concert la be banjama ulufe chaga yoron be no ni ale nyashine be sira glan ko nyoma kerenkena sa banan koro jiro ale ni sego kana kilometri tijo fo kilometri binani ani duru o ponyongula bama ci wala tigla ma do ko ni bingani wala ta ni kani manu ka ulu segere octobre kalo kile bisaba ni kilen ka dugu je novembre kalo kile fro la samba flani mo ani saba siru ya yira ka foko yuga machine kon ni ka o jeni joro ka kala ni ka ubola mina chama ni ngata ni ulu ni bara yere kon hakilna boranga chama chafanga jamana nyama yoro la no colonel Assimi Goïta mi na sigira singa kabi juin kalo samba flani muga ani saba Commission nationale des droits de l'homme au Nyamani au CNDH ni o Agibu Boire novembre kalo kile folo samba flani muga ani saba anga kasubomba o konnala akoni dementa ninga nyeshin kasula don uruma wala sa noya besikana uma chukamna amake anga faba kasuboma doromare bla kasubomba o bala katrase bara wuli kasubo uma ani fana ni bara ni rekon bela jelen koni dukera ni femisa uye feminika odi kasula do ma odore be tali ke anga faba kasubon konnala uye machine ninka oduma bla ale ni barawuli ni fana projecteur fana dira uluma wala sa noya be sekana kasubu o konna la chugayamina MINUSMA ale aka minon che ninka bo kidal ka o konona la uye gwa bulma fenchama ninka o kondanyo ko ka ukunda gawo dugu o ka gawo be anga jamana kono yan fan fela o la kilometri bisaba kilometri kemesaba ani biduru o boyon ngodo ani kidan ni nyokonche
oni ma ni o ye kasigi ble do ye sa ni ulu be minisuma o koronala u tatola u kan taka ina sa u kon ga bulma feni yele na mugujugu u kan novembre kalo kile folo sa amba flani mu ani sabaka a perenu ka bulma fe akara sa be sa ninga minisuma ma chama kasigi blo la ninka ulu jogi u katola ninga kan ali koni bla ame do ke alaka no ya kuyi anga ministry so mimbe no ni ale nyashine be bol ma fen bulu ko nyaw ulu nyana wal ma seben furabo kabi octobre kalo klibi sabanki samba flani muga ani sabaka ira ka fo ko ni wakati na terrain ko ni ale be ka bo paba kono ninka ikunda ataka yoro ulu ka kerenkena sa kai ka ulu fe no ko fe minye terrain sa ale ko ni kera sabu ye ninga muso do na dun ko ka ulu bone unina ministry ka fola ko ayira la bela jelena ka fo ko terrain buli sira ko ni mauka uyoro majani ninka bo ale la ka sabu yake terrain ye fe min ni nege ma fen odedo ni be gere terrain na sai kan ka metri hakya do ni ka odedo ini nyonje ali fere kero fena kulu bela jilenga umaja ka bo terrain na ni wakati na do don kon kera mamun be no ni ulun tayana ala ka bara dali no yawi amita ko kan kibarula amita uranda ko ka jamana o konnala uranda jamana nyama ale ya yira ka fo ko ni wakati na wala sakata uluka jamana o konnala farafina dona ki ko ni mako te ninka buguna tika sebe ni o ye visa ka o ko ni ta ninga ta uluka jamana o konnala ni kuna fune ndira kunu alamusa o ka 23e sommet o konnala Kigali jamana o konnala aya yira ka fo ko wala sa ma o be se ka lafiya mun na uluka jamana konnala chukamina ani fje ko kala ko be se ka u ka bara ninka o ke lafiya la o de ato o ye visa ko ni bo o ni farafina jamana ni ɲɔgɔn Brazzaville jamana ɲɛma fɛnɛ ni o ye Kenya William Ruto ye ale fana y'a yira sibiri tɛmɛnen k'a fɔ ko visa o fana bɔra farafina jamana ni Kenya jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ maa o maa bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka taa Kenya jamana kɔnɔna la i mago tɛ bilen ni ka visa ta ka taa olu ka jamana o kɔnɔna la a baara bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna daminɛ san laban o kɔnɔna la ni o ye san 2023 ye Mali kunnafoni jabarana jabo ni kunnafoni demara tumbe ambulo korobi jumado yana ninka da aukloka tunga lafiya di anwa kunnafoni ale jokora madundu bay ni wakati na terem tunga lafiya bulu barangoron kawfi tere kilinga belaje titre foncier 15 sur 20 c'est war million nani ani wakeme yusaka dokoro kon sara kalo ero war keme duruni bioluvla ani sawobe kalo tan ani flama walma ero war keme sawani bishegi ani flawbe kalo tan ani shegi ma ni kala tere sara la tere papier ale be itay e mami fana be no ko tere bibulu be fe ka ajo musaka be ti bulu ron kile ibiseki sino tunga lafiya ka sojo tona ni oye Paris samba flani mois en nan tokosebon ulu damnena kaba villa simple million mugan woro a ton wari 580 euros étage duplex million binani anifla a ton wari 780 euros tunga latia kalkan ne malende feskile be jamana ko kan bela jilenga sokelen soro ba maliba o konnala ala ka juma time ko nyumadi neni awma